Balmao ani wagati memeri ka foko abebe herala ame ala deliko aka nema aka hera aka kanuya o ka nyesi aw be kinkelema Yesu Krista togola ne watla ama fe ka nyingal do jabi chugando la o nyingal jumaye o nyingal tuma chama mo be minu seme uyirela o yenni ne be se ka kisi chugodi fo chugo werela ne be se ka do alijana la chugodi mo chama ka jorna koye oye ade abe kasababu ye do beta foka awa saraka bo u fashu kan o ka kaburu kan nga ama fe ka jabili jonjon di awma ne watila ka jeya ola ka foko emi bala ka ne lame ikera kamelenye ikera bogotigi ye ko ibese ka kisili soro ani obese ka soro mi fe o te bo irela awo jurumu kera degen bayi mi be ala ani buna adamande uche ama ka foko watimina adamani awa uye jirde dun awa ala noro bora ula ani o meka ye ka foko mo be ye jurumu ke farafasite ani ola do be anyini temesra chama fe walsa ka kisili soro nga amba fe ka mi fo iye emi bala ka enflene watila wala emi bala ka an lamane watila e ka jela ka foko itisa ka fo ke irema mi be saka ke sababu ye e ka kisili soro sabula kitabu be o fo anyana ko jurumu aywa abe bangimina o ye sayaye wala an nogole do ala nyekoro ala ala senumay on be jate jurumutowi anti ka kisi enquête ka fendo ke walisa ka nyenamaya bamali soro anti ka kisi saraka boli fe anti ka kisi kunyumo keli fe anti ka kisi ay wakata misri la wala kata église la am ka kisi mi fe oye ka mo kelen do mo do be mi Yesu Krista ye ka ale namumine an ka nyenamaya la Yohana kitabu asura 14 verset 8 o ba fon ayoko ko Yesu yere ba fuma ne yesiraye ne yetien ane nyenamaya ye mo shite se kata fa alama ni mateme nefe ola imago be ala ne lameba ne flaba ka ire di Yesu Krista ma walisa e ka kisili soro e be se ka ire nyiniga obeke wati jume awo wati nyuma wati bene o yesisan yire de ni ko shini ay watuma dola obina ke wati kuntala jan sabala shini o te itaye shini o ye ala de taye amogo be sa nasra chama fe accident be ama fo do be sa uketo ka ji tige do be sa ka uto panguru kono do be sa nasra chama fe banakise be nga saya mi ka juguna belajele o ye saya bambali de o mi ka ta jahannamana nga nyinama bambali o diba o ye Yesu Krista ye o ko son kitabu fon ko ala e dien kanu hali fo aye adenga kelempe di walisa mo dara adenge la o tigi kana halaki nga o ka nyinama bambali soro nyinama bambali o ye aljene de nyinama bambali o be kisili de kofo awo lameba ibise ka kisili soro sabula kitabu ko jurumu sara o ye sayaye nga ala ka nilifen awa walisa ka kisili di ama ka nyinama bambali di ama o kera adenge kilipe Yesu Krista ye awo lameba iba fe ka kisili soro wa iba fe ka nyinama bambali soro wa sera flatte sera kelempe de be o Yesu Krista de wala me wele kambele atala bugotigi atala kana foko iye demisenye kana foko iye makorobay wala ko iye iba fa ke ijabo folo kana oke sabula shini o tayitay bi ika nyinama di Yesu Krista ma ni ba fe ay waka family soro ama nyini fe e ka to lamena watna tawla ala kadba uye Yesu Krista tawla